ala kambe sababama akramakumullah ɲininkali min kɛra ko an ye furuɲɔgɔnma ka ko mun fɔ darasu kɔnɔ a bɛ hakɛtɔ ko nɛnɛ natɔ don an b'a fɛ ka don nɛnɛ de la wagati caman ni nɛnɛ sera a ɲininkali bɛ caya ani ɲɔgɔn sɔsɔ ni kɛlɛ bɛ caya furuɲɔgɔnmaw dɔ ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ nɛnɛ wagati cɛ dɔ bɛ a ka furumuso ɲini dilan na muso b'a i ba bolo ko kooli ka gɛlɛn ko n'a y'a kɛ fɔ ale ka kooli fana ka gɛlɛn fajiri la nɛnɛ wagati ko an bɛ mun fɔ o la an bɛ min fɔ o la wajibilen bɛ muso kan ni cɛ y'i ɲini an ye hadisa minnu fɔ an ye fitininw dɔ fɔ a la ciren ka hadisa ka ca nin kan ni muso i cɛ y'i ɲini ka taa ka dilan ma kana ba bolo nɛnɛ kɛra cogo o cogo ka fɔ ɲɔgɔnya dagara ani ɲɔgɔn cɛ ni bana de t'i la ou bien ni silamɛya ka darura dɔ de tɛ komi kalobɔw n'a ɲɔgɔn na a bɛ daga a wajibilen don ka i k'i yɛrɛ d'a ma kafoɲɔgɔnya la kafoɲɔgɔnya kɔfɛ silamɛya sariya ye ɲɔgɔnya kɛ n'a bɛ yɔrɔ min na ɲɛgɛn datugulen de don fiɲɛ tɛ dɔn ni donna o ɲɛgɛn sugu in kɔnɔ ka datugu i bɛ se ka ko nɛnɛ tɛ digi la komi mɔgɔ minnu ni ɲɛgɛn datugulen t'u bolo i ni olu ta tɛ kelen ye ala ye nɛɛma kɛ mɔgɔ caman ye sisan ɲɛgɛn datugulen de don e kɔtɔ fiɲɛ tɛ don i kan ni fiɲɛ fana tɛ don hadamaden kan i bɛ se ka ko o nɛnɛ tɛ digi la ka tɛmɛ komi fiɲɛ bɛ minnu ka kɛlɛ i b'o kɛ dɔɔnikɛbaw ko n'i ma sɔrɔ ni o t'i bolo ou bien hari o n'a ta ni e donna o ɲɛgɛn sugu kɔnɔ toujours hadamadenw tɛ kɛlɛ ye nɛnɛ na toujours kooli in bɛ e degun n'i ko o hari o ɲɛgɛn sugu la ni ji suma ye i bɛ ji kalaya ni ji kalaya minɛnw b'i bolo i bɛ ji kalaya i bɛ kɔ ni nin si tɛ se ka kɛ i bɛ tayamamu kɛ ni nin si tɛ se ka kɛ a don na ne kɔni kɔra hali ni n kɔra ji kala de la a bɛ kɛ sababu ye ka ne ka bana dɔw de jidi ou bien a bɛ kɛ sababu ye ka bana dɔw de bila n na tayamamu kɛ i ka sali ni wagati sera wagati min n'i bɛ se ka janaba ko i b'a kɔ sagili ti i ka fana ka sagi sali ka fana bon ko mɔgɔ min e sufɛ nafila e delila ka hakɛ min sali i ma se k'o sali dugu jɛra misali la e ye 3 dɔrɔn sali ni tile bɔra i bɛ se k'a tɔ sali wa awɔ i bɛ se k'a tɔ sali ni a bɛ taara k'i da ni tile bɔra i b'a bɛɛ sali cogo min ni a dɔw de fana taara k'i da min taara k'i da i bɛ se k'o sara tile kɔnɔ misali la n'a y'a sɔrɔ su o su e bɛ 13 de sali dugu jɛra e y'a dɔn ni n ko n ka 13 in sali o tɛ sɔrɔ an ni salatu cɛ mais wotiri in kɔni 3 n bɛ se k'o sali k'o kɛ wotiri sani salatu ka bɔ i bɛ 3 sali e ta tɔɔrɔ joli ye ni dugu jɛra wala ha sali wagati sera i bɛ 10 in sali n'a y'a sɔrɔ i ma se ka bɛɛ de sali fana e delila 13 de la i ma se ka bɛɛ de sali dugu jɛra wala ha wagati i bɛ se ka sali mais i bɛ 14 de sali wotiri tɛ tile la ko dɔ ko muso dɔ ko ale cɛ bɛ kɔfɛ cɛ den man kɛnɛ ko ale ko a bɛ taa ni den ye dɔgɔtɔrɔso la ko cɛ ko
akatani denye dogotoroso la wa kana tana dogotoroso la ko ale be cɛ lamɛnni na wa a ka kabilaw bɛɛ e muso ka kabila bɛɛ ka mɔgɔw bɛɛ cɛ ka mɔgɔw bɛɛ a ye nin las'u ma parce que nin ye kusumati de Cheikh Salih Fawzani ko fɛn o fɛn ye kɛlɛ ko de fan fila ko ɲininkali jaabi t'o ɲɛnabɔ ale b'a fɔ o yɔrɔ la ko i ka taa kiiri tigɛ yɛrɛ dɔ la komi kiiri tigɛ t'an bolo nin fɔ cɛ ka mɔgɔw bɛɛ a f'u ye cɛ ka balimaw bɛ a f'u ye e ka balimaw bɛ a f'u ye a ka nin ɲɛnabɔ ye اللهم ko jikru minna subhanallahi wa bihamdihi adada khaliqihi wa rida nafsihi wa zinata arsihi wa midada kalimatihi ko ni be nin jikru fo ko yala e ba fa allahumma abe saka fa allahumma sallallahu muhammad irda kala umuri adada khaliqihi be sako fo ajikaru la doni ke bawo ko ajikaru la min sabatira cide mbolo jogomi ake o jogola o ko fe ni e yere ko be jikru were fo azkarul mutlaqa ibo fo ni yere me cide nye jikru min fo jogomi e kana fenworo tugola ka ke komi cide nda ya fu yebe ka ke komi sunna cide nye min fo jogomi ube ayinya mariya ka min fo jogomi fo jogola o ko fe be jikru min ke bo ke ni azkaru sabah wal masa ko ewa qul hasbi allah alayhi la ilaha illa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim sinya wolon fula ko sogoma ka fo wolon fula ko sogoma ka fo sinya wolon fula wala fe ka fo sinya wolon fula azkaru sabal masa dobe do ya ka kono do fana masa hasiba la min fule ni ko sogoma wolon fula wala fe wolon fula do masa me ado abe do tala u ya la saha so so libalela u ya la sa do ya la saha do ma la saha donc ko ewa yala azkaru munun fora ko fo sogoma ube munun fora ko wala fe ibe se ka do fara kawa doni ke bawo ko anya fo chogo me buno semino ya fo chogola al uthaymi fana onu semino te kan fana ya fo chogola ako aji karu munun na fu ka fo sogoba ulufo den ko fe yere be jikru mutalaga min ke ikake ne ikana ke ka ni ciden ka sunna inta fara nyogon ka de ka ke komi sunna de aji karu munun na ibo ulufo ulu kofe ne yere ko be jikri wore fo yere ni ma jate komi sunna ya fuye komi nunun ka fo chogomi basitika ajikaru munun nana wula fe be ulu fo u chogola o ko fe be jikri wore min ken yere jikri mutlaqa ibo ke basito oka donc ajikaru munun kanka ko sogoma fana a wajibilen to be ka fo yoro kele ibe se ka wuddo fo o ko fe ni sugula lendo ibe se ka tofo ibe se ku tige ka bo nyogona ibe se ka do fo fana har ni ma be fo ibe se ka do fo ajkaru sabah ibe se ka do fo har ni ma to be fo wala fe fana tay be se ka do fo har ni ma to be fo ka be ko ni fo de kany ni har na be ma fo kele ani har ni ma tertibu fana bo afo wakati abe fo wakati juma so ma tabe fo wakati juma anyuma ni ye fajiri salli sani tile kabo so ma azkaru fo wakati nyuma yo ode ni ye fajiri salli sani tile kabo ودون كبا كون نيما شيكو كو لا هارتي دي بولين كو في بيسكاكي ولا فلا تافنا انيما يمين ني لا غسرا سالساني تيلكابي ibe wula fela fana ka jikaru fo ni la gasara salli sani tilekabi afo chogo wakati nyuma yo ode me o fana har ni ma se ko ke tile har tile binnen ko fe be se ko fo
kala makani ne wangro na ko yema kasu ni na do na wa kasu ni na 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 tambilo ni ngongi ni wala koso kasu sana kama kazi sakana on kete ni bani singa tuano do pia koma sa ni liba boga kinno hono de go tinda ta ga daga na tamana ka hala do mude abi kiswani koma sa bani kete ni ta ba nora mi takina ni na bon ni ñinin kali min ke me abe ko mi ko fula de ba kono ñinin kali folo ko aleni dedo ye ñogon soso burusula u betani u ka iriba banki fitini mununye anu u betani wori mununye ku be wori di musoma muso ka bara kenin uye nu ye wori di ma ebe wa fula de bila kosona o si sote u be wori do taka di ema ebe baraka kono ewa u be to ka kemi duru fana bila ko be chu nunu nye iriba udeo nimbe kafiru ka hakilina ude kata silamiya sariya ko muso ka sabatili minke sokono ani muso ka hijabu minke kato borto ko boy ala ko wa kharana fi buyutikunna ulu ko wa khiru janna fi buyutikunna ayta na go forola ala ko muso ka sabata ka sode kono tiden ko buyutuhunna khairul lahunna tiden ko muso ka sokono na de kawsuma katime jinya yorobeka bo kafiru yenni sisoti suguta kata buruso la kulu be muso deme sana ka muso deme cheba koro munum be muso na fakata yudu deme ke ni muso ni ewa muko deme la udedo u be dina ciya law kana silamaw ciya ka silamaw ka muso bu bolo ku dew bu bolo o de hakrina fule kafiru bolote ni be buruso la muko deme ke lawte koy no semino ko ni kafiri ye drome kelen nafa doyla amma ko bi ka kemedela na ma boy ka dina la ba boy ka jiya la kafiri de be se ka mogo kanu kana ni sisote ko ba undeme degu mun be wulu yere kay kolokolo do mogo deme ute koy silamiya cinyali de do ani silama muso cinyali awa yiri bawde do fana ni banki yiri bawde be barake nyogon fe yiri bawde do anyana mo wiye munun deme don taranye aye jon na fay yiri babbe se ka tanya ani ni deme ki ka dina cinya ani ni deme kila du ari iribala pour ka silamiya be bafiye bolo chogomi ani ni deme ka ke mogo yoy kelenya kafiru be nisonjani nimbeye de ankuta ula dumuni iribala nko de ato chiden ko jian la wakati dobena akoni hari ni mogo mi ma iriba do awa sisi be do inun kono asisi be daika ako wakati dobena bebe iriba do hari ni ma iriba do asisi be daika tuma mu yesale fawzani nyenen ka ako la Allahu alam ako har ambetan ka wori munum barabankila ako ciden kala nyini fule ode hari afode neni bankite barake nyogon fe me ako bete ka wori mi darura bolo ibete ka wori mi la sagu bankela ulube barake no kayri bala asisi dare ka ba asisi madaka ako la Allah ciden nyiri ba sisi min fora ko yewde parce que dia ko ka wori na chayar bula tenya foi ka mara banki de la bo amara limin beke banki la hari kana entrée faraka de sisi min fora ubeke oye donc nonu nye iriba de wutebe burusu la ubeta de katamu de trompe katanka silamia de chia kala dumini iribala kanka muso boso kono katanu ye nago foro la ku bo kenema ka hijabu borto ko bolo kala nyine yode demede ke lawte o ka famu donc ko leni mo do ye nyogon soso ni na ko tigi ko aw fana beta ewa da kise da bileni kise da kisete ha awo ha ha wala da kise an kambe da kise de bamanan kamaduru kata da ko fana beta da kise min fali tigala da kise sawu kele tiga sawu fula ote ube tiga sawu kele da kise sawu fula odero ha ko naw fana beta da kise ni tiga min fale nyogo na nabu chaya nyogo nye la nyine tode ko fana iriba la ote iriba yede har ni iriba an kafo iriba fendo kafo ni nye iriba fenye dumuni feuna ko fula atamu wal kailu aw wajin sumali femmi dumuni femmi abese ka dum fendo abese ka donc abe pese de fana abe pese ni saude ou abe pese ni ewa
mijani de donc o b'a fɔ ma ko iriba fɛ ni nin fɛn fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ du fɛn min na o ye iriba fɛn ye bon hari na a kɛra iriba fɛn ye iriba fɛn fila u bɛɛ ye cogo kelen ye ciga ni ciga o bɛ se ka falen ni ɲɔgɔn ye yadan bɛ yaden o tɛ se ka caya ɲɔgɔn ye o tɛ wa mais ni nɔniyaw bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ ciden ko wa ija aqtalafatil ajnasu fa biyu kayfa shitum ija kana yadan bɛ yaden a ko ni nɔniyaw bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ a y'u feere ɲɔgɔn ma cayali la cogo min y'aw diya maa ka kɛ bolo ni bolo ɲɔ ni ɲɔ olu tɛ se ka caya ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan mais ɲɔ ni malo yiribafɛnw de mais u bɛ se ka caya ɲɔgɔn ye a bɛ komi dolari ni euro ou bien ewa dolari ni CFA ou bien euro ni CFA u bɛ taa yiribafɛnw ɲɛ wa mais ni nɔniya kelenw tɛ u bɛ caya ɲɔgɔn ye mais CFA ni CFA don u tɛ se ka caya ɲɔgɔn ye a ka kɛ bolo ni bolo euro ni euro u tɛ se ka caya ɲɔgɔn a bɛ kɛ bolo ni bolo mais euro ni CFA bɛ se ka caya ɲɔgɔn ye u tɛ nɔniya kelen ye wala da kisɛ fana ani tiga b'o cogo de la u bɛ falen ɲɔgɔn ma k'u caya ɲɔgɔn ye mais a ka kɛ ni bolo ni bolo bon ko ewa dɔ ko olu ka cɛkɔrɔba a ye dɔw ka tiɲɛ don ko misiw ko a bɛ san 30 bɔ ko olu bɛ o sara cogo di sisan o b'a jate de min na bi shari yomihi misi bɛ sɔngɔ min na sisan a ye misi hakɛ min dun na aw b'o hakɛ dɔn o misi hakɛ a y'o sa k'o di a tigi ma ou bien o misi hakɛ valeur a y'a ta k'a di a ka tiɲɛtabagaw ma o de y'a bɔda ye ko dɔ ko salati ibrahima salli kɔfɛ ko a y'a mɛn an ka ɲininkali jaabi la an ko bidiya don ni jama y'a kɛ k'a kɛ laada ye farida kɔfɛ an ka salli ciden kan nin bɛ a munumunu kow bɛ fatiha ta min kɛ a ye salli ciden kan nin b'a ta ni o y'a bila o b'a ta o ye bidiya ye ayiwa hari i kelen yɛrɛ fana min nana farida kɔfɛ ka salli ciden kan o ma f'i ye o ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ fa iza khadaytumu salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan jikiru minnu sabatira ciden bolo i b'olu de fɔ a sabatira o jikiruw kɔnɔ an ko farida kɔfɛ faridaw tɔw kɔfɛ i bɛ salli ciden kan ka kodi saba kalan m'o fɔ ɲininkali jaabi caman o fɔra o an ko farida kɔfɛ ajikaru ninnu kɔfɛ i bɛ salli ciden kan i bɛ koli ninnu kala siɲɛ saba faradaw tɔ mais ni futuru de don ajikaru ninnu kɔfɛ ani la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir i b'o fɔ siɲɛ 10 o kɔfɛ i bɛ salli ciden kan koli ninnu i b'u kala siɲɛ saba fajiri fana kɔfɛ o cogo kelen na i bɛ ayatul kursi kala siɲɛ 1 koli ninnu i b'u kala siɲɛ saba futuru siɲɛ 1 aw kulu nunu siɲɛ saba fardaw tɔ ayatul kursi siɲɛ 1 kulu nunu siɲɛ saba nin fɔra an ka ɲininkali jaabiw da an ko ka salli ciden ka bidiya do yɔrɔ min mɔgɔ minnu b'a kɛ laada ye jama ka a falen ɲɔgɔn na k'u bɛ salli ciden k'u bɛ fatiha ta farda kɔfɛ o de ye bidiya ye bon nin ye ɲininkali min kɛ ko ale ni a fa bɛ kɛlɛ na ɲasirili la ka ɲa yɛrɛ siri muso de don ko fa ko ale ka taa kala jamana dɔw la o jamana in ɲasiri tɛ ani walicɛw de bɛ ɲagami fana ani fana ale bɛ taama joona ale kan ka mun kɛ e kan ka mun kɛ e yɛrɛ de b'o dɔn
an koni be min fo ciden ko la yusafiru lil mar'ati illa ma jumram akon muso koni kana tamani jumrami tila an yo fo ya an ko hari farda hiju an ka jamana imba ke nagasi de do junubu de do muso ni jumrami ti bolo hiju ma wajibi ka ni sara ni ma hijalati nyinen ka hiju kola ciden ka hadisa sahale koso muso kana tamani jumrami de tila haramu do ikata mani jumram tira hari alaka farda hiju janko jinya kala munu nyere akacha yere abi ewa Allah gara koni ala ko yere de boy duskun kono kimma bo ala la kimma bo la gara kola kimma bo dina kolo ka jinya yirila abe daga ikata ode kala ni jumram tila e pi wali cheni wali muso kala nyoro ne ya fuya sinya jori kala nyoro akera ewe koli akera madrasa ni wali chewni wali muso me nyakambe haram al-iqtilatu haram kala nyoro ni chewni muso be nyakambe haram do ikakala oyorola chew salu fawjani nyinin karanina muso do ya nyinin ka ko kala nyoro werete e bolo ni ote ako kana kala nyire toy ako muso yere ka kala laysa billajimi ja ko bilente muso yere ka kala ko be se degere do mani ka sadi soro ni fe undo dura banna muso ka yoro be kanyi ika yoro min kanyi katami ka yoro beka ika so konona dero donc an koni be min fo haramu yalendo ika tamani jumra mitila a haramu yarendo ika kala nyorola ni wali chou be nyagambi ni nyada tuguna tila me eba ke chogo de obe yere de bolo ante saka kumola subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk Allah kambe sawama akramakumullah nyinin kalimin kera ko anye furunyogo maka ko mu fo darasu kono abe hakketo ko nene na todo amba fe kado nene de la wakati chamani nene shera anyinin kalibe chaya ani nyogon soso ni kelebe chaya furu nyogo mawdoni nyogonche ba soro nene wakati chedo be aka furu muso nyini dilana muso ba iba boloko kode ka gele kuna ya ke fole ka kode fana ka gele fajirila nene wakati kwambe mufo ola ambe minfo ola wajibilembe musoka ni cheyi nyine anya hadisa munun fo anye fitinu do fo ala tiden karisa kachaninka ni muso yi cheyi nyini kata ka dilama kana babolo nene kera chogo kafo nyogonya dagara ani nyogonche ni bana de tila ube ni silamiya ka darura do de te komi kalubo na nyogona abe daga a wajibilen do ka iki yere dama kafo nyogonya kofe silamiya saraya ye nyogoya ke nabe yoro minna nyegenda tugulende do finyete do ni donna o nyegen sugu in kono ka datugu ibese ka ko nene te digila komi mogo munu ni nyegenda tugulen tubolo ni wulu tate kelenye ala ye nema ke mogo chama sisa nyegenda tugulende do ekoto finyete do ika ni fenye fanate do hada madenka ibese ka ko o nene te digila ka teme komi finye be munu ka kele iboke doni ke ko ni ma sur ewa ni oti bolo ube hari onata ni donna o nyegen suku kono tusuru hada madawun te kelenye nenena tusuru koli mbe eddegu ni ko onyi hari o nyegen suku la ni jisumaye ibe jikalaya ni jikalaya mina umbi bolo ibe jikalaya ibe ko ni site sekake ibe tayammamuke ni site sekake adona ne koni kora hari ni kora jikala de la abeke sababu kanne ka bana do de jidi ube abeke sababu ka bana do de bilanna tayammamuke ikasalli ni wakati sera wakati minni bese ka janaba ko yiba ko sageliti ika fana ka sagi sallin ka fana